Juma Octobre kalo tile mugan ani saba san 2020 aw minnu sɔgɔlemana bɔlɔlɔw sanfɛ an bɛ foli di aw kilina bɛɛ lajɛlen ma k'a yira ko an ka bi bakurubaw olu bɛ tali kɛ Farabugu kibaruyaw kan min o ye jamana bɛ ka fɛɛrɛ kura dɔ boloda min bɛ tali kɛ tunkarankew olu ka kibaruyaw kan ni aw ka bi kunnafoni kɛnɛ sigilen kalo kelen ani tile damadɔ kɔfɛ furakɛli la Émirats Arabes Unis la Mali jamana kuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keïta ale seginna ka na jamana kɔnɔ arabadon sufɛ Octobre kalo tile 21 san 2020 kunnafoniw y'a jira ko nin waati in na ko lafiya caman kɛra a farikolo cogoyaw la nka hali ni o y'a sɔrɔ a bɛ se ka segin ni ka taa sɛgɛsɛgɛliw la hakilinajigila Septembre kalo tile 6 san 2020 tɛmɛnen Ibrahim Boubacar Keïta ale tun ye pankuru ta ni ka taa furakɛli la Émirats Arabes Unis jamana kɔnɔ ka min ni o tun ye kibaruyaw ye sa olu tun y'a jira ko yanni o cɛ a kun dalen bɛ min o ye dɔgɔtɔrɔso dɔ la an ka jamana kɔnɔ min ni o ye arabadon sufɛ a seginna ka na lafiya caman sɔrɔlen kɔ a ka fariganw na Sɔrɔdasi minnu kɛrɛnkɛrɛnlen don kojugubakɛlaw olu kɛlɛli kama kunun alamisa Octobre kalo tile 22 san 2020 o jamakulu fɔlɔ olu panna ni ka taa Farabugu dugu kɔnɔna la kɛnɛya furaw ani fɛn caman wɛrɛw u taara ni o ye walasa ka taa lafiya don o dugulamɔgɔw ka gɛlɛya kan min ni o kun ye nin jɛkulu fɔlɔ ye sa olu kun kɔnɔnen bɛ a bɛ waati caman bɔ walasa min ni o ye gɛlɛya min bɛ Farabugukaw kan caman o bɛ se ka bɔ o la cogoya min na minisiri min ni ale sigilen don sɔrɔdasiw ani sɔrɔdasi kɔrɔw ka minisiri ma ale bɛ ka fɛɛrɛ suguya bɛɛ lajɛlen tigɛ nin waati la min ni o ye gɛlɛya min bɛ Farabugu duguladenw kan o bɛ se ka wuli cogoya min na k'a yira aw yɛrɛ la ko min ni o ye Farabugu ye ale bɛ dugu fɛ min ni a bɛ ɲɔnɔ cercle o kɔnɔna la Segu mara o la k'a yira aw la ko a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ kojugubakɛla olu talen bɛ u bana min ni u ni bɔdaw bɛɛ lajɛlen cɛ min ni o ye u ka furulataw olu ɲɛ tɛ sɔrɔ kuma tɛ fɛn wɛrɛw ma sɔrɔdasiw ka nin pankuru kɛrɛnkɛrɛnlen min ni o taara Farabugu alamisadon ko ka kɛ sababu ye min o ye gɛlɛya min ni bɛ dugulamɔgɔw kan o bɛ se ka wuli cogoya min na lafiya la mɔgɔ minnu sen bɛ tunga fɛta koɲɛw la ni o dɔ ye kɔfɛ malidenw olu ka minisiriso ɲɛma ani maa wɛrɛw k'a yira aw la ko nin waati in na olu bɛ ɲɔgɔn ye dɔ la min o bɛ ka kɛ Segu mara kɔnɔna la walasa ka fɛɛrɛw boloda min o bɛ tali kɛ san 4 nataw kan san 2020 ka taa se san 2024 ma gouvernement ye fɛɛrɛ minnu tigɛ san 2014 ni o waleyali hukumu daminɛna san 2015 ka taa se san 2019 ma gɛlɛya minnu ni o sɔrɔla o ko la hakilinajigiw bɛ ka kɛ walasa k'a jateminɛ ka fura sɔrɔ o gɛlɛyaw la min ni o bɛ tali kɛ an ka tunkaranke olu ka baaraw ani u ka kɛtaw kan jamana kɔkan ni jamana kɔnɔna la k'a yira min ni o ye projet ko ye maa minnu ni olu y'a laɲini ka segin ka na u fadugu kɔnɔna la olu bɛ se ka bila sen kan cogoya min na ani ni dɛmɛ wɛrɛw ni kunnafoniw bɛ se ka di maaw ma cogoya min na min n'o bɛ tali kɛ jamana kibaruyaw cogoyaw bɛɛ lajɛlen kan nin baara ninnu sa a bɛ ka kɛ Segu wa a ɲɛmɔgɔya o bɛ an ka min ni o ye kɔkan malidenw ani Afiriki don ɲɔgɔnna o minisiri ale bolo ni o ye Almahamud Yam k'a yira aw la ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen daminɛna Octobre kalo tile 20 ni o ye taratadon tɛmɛnen ye san 2020 hakilinajiginna min ni o ye Afiriki tilebiyanfan ale yiriwatɔn banki ni a bɛ wele tubabukan daɲɛsurunna ko BAD ale ka jateminɛw y'a jira ko san 2017 san min ni o ye kɔkan malidenw ye olu ye nafolo min ci ka na u ka denbayaw ma o bɛ t'i jɔ fo sefa wari miliyari 538 ma n'i ye o nafolo ye k'a tila 3 ye i b'a ye ko tila 2 olu nana sira fɛ sira minnu ni olu tɛ wari ci sira jɛlenw ye ni kunnafoni bɛ dan siri an ka bi kibaruya hukumu na k'a jira aw la ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen sigira sen kan ala ni AMAP
ani ANCD olu ka bolodiɲɔgɔnma baaraw ye. An bɛ dugawu kɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ ni kɛnɛ kelen kan.